Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la nin wagati na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye bi ye kari ye marisi kalo tile 23 san 2025 aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na Bamanci wale tigilamɔgɔw taara bi an ka Eaux et Forêts maaw daga yɔrɔ min kan Kayikaw fɛ an da bɛna don la fo ka taga se an ka dugu jukɔrɔ nafolo minisiri ye taama min boloda ka taa Nigerkaw fɛ an da bɛna don n'a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Eaux et Forêts mɔgɔw daga yɔrɔ min bɛ Jangunte Kamara Jemakaw fɛ Kayi mara bolo la min ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ye u taara bin ni maa ninnu kan nɛgɛ kanɲɛ 11 tɛmɛnen kɔ ni miniti 45 ye a kɛra sababu ye ka maa 3 ka olu bɔnɛ u nin na ani fana ka u ka baarakɛminɛn caman ka o tiɲɛ wa a jirala fana ko min ye nin pɔsi ye u ye o jeni a jirala ko maa 3 min nin tora la o ye Eaux et Forêts maa 2 fo ka taga se civil 1 ma o kɛlen kɔfɛ u ye welekan bila an ka fintigilaka minnu bɛ Jemakaw fɛ olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw boloda yaasa minnu ye nin kɛwale jugu nin kɛ ka se ka tɛgɛ kɛ olu la. An ka dugu jukɔrɔ nafolo ko minisiri Amadu Keita ale ye taama boloda ka taa Nigerkaw fɛ Ɲame yaasa ani Niger jamanakuntigi Abdurahmani Tchani bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na a kɛnɛ kan a ye an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta ka folikan lase a baarakɛ ɲɔgɔn ma wa min ye Niger maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan a ka taama ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Niger ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ se ka fara o kan cogoya min ani an ka dugu jukɔrɔ nafolo an bɛ se ka jɛ ka a baara ɲɔgɔn fɛ cogoya min ka a tɔnɔma bɔ jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama a takun ne kun ye nin o ye. Sikasokaw fɛ ka daminɛ marisi kalo tile 10 la ka taa bila tile 15 la san 2025 sanba nana min kɛra sababu ye ka tiɲɛni don u ka sɛnɛkɛlaw kun minnu ka baara bɛnnen bɛ pomme de terre sɛnɛ ma u ka sɛnɛkɛla dɔ bɛ yen ale y'a jira ko ale bɛ pomme de terre sɛnɛ na a bɛ san 40 bɔ nka ko ale ye san min ye ko ale ma deli ka nin san ɲɔgɔnna ye wa min ye an ka wagati ko kunnafoni dibagaw ye olu ye a jira fana ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna la ko san wɛrɛw bɛna na wa a jirala ko nin tiɲɛni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko wagati yɛlɛma de nana ni nin ye o hukumu kɔnɔna la ko an tagabolo an ka olu falen yaasa an bɛ se cogoya min na ji minnu bɛ na ka o tɔnɔma bɔ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la. Dɔgɔtɔrɔso min ka baara bɛnnen bɛ an farikolo la baarali kama ni o bɛ wele nanzarakan na ko hôpital de dermatologie olu ye pano sɔrɔ ka bɔ an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ni o pano ninnu ye ka kɛ ni kurantigɛ kow ye a kɛnɛ kan min ye an ka kɛnɛya minisiri Asan Bajalo Ture ale tun bɛ fo ka taga se Agibu Danbele ni ale ye an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta ka ladilibaga ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra marisi kalo tile 18 san 2025 wa min ye nin dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ ɲɛma Dirisa Jara a ko k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin pano ninnu sɔrɔli la sabula ko a bɛna kɛ lafiyada ye olu ma a y'a jira ko olu bɛ se ka 200 don
essence la ka kɛ walima gasoil la ka kɛ groupe kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogoya min ko nka nin pano min sɔrɔlen filɛ a bɛna kɛ lafiyada ye olu baarakɛlaw yɛrɛ ma wa banabagatɔw yɛrɛ ni u somɔgɔw fɛnɛ a bɛna lafiyada kɛ olu ye a jirala fana ko min ye nin pano ko in ye min ye odontologie maaw ye ni o ye ɲɛfurakɛyɔrɔ maaw ye ko olu fɛnɛ ye dɔ sɔrɔ nin pano nin na yaasa u bɛ se ka u ka baara kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la cogoya min. Marisi kalo tile 19 san 2025 tilegan fɛ Safatukaw fɛ yen nɔ Gurumaraus marabolo la an ka finitigilakaw ye Bamanti wale tigilamɔgɔw ka essence depoba dɔ jeni wa a jirala fana ko min ye camion kelen o tun bɛ o fɛnɛ jenina fɛ fo ka taga se pick-up 2 ɲɔgɔnna ma u sera ka olu bɛɛ lajɛlen jeni. État-major général des armées k'a bɛ folikan lase nin dugu in sigibagaw ma sabula olu ka dɛmɛ de hukumu kɔnɔna la finitigilakaw sera ka bɔ nin yɔrɔ in kan ani fana ka se ka dankari kɛ a la joona la wa ko u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin halisa an ma an k'an bolo di an ka finitigilakaw ma yaasa an n'an bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min wa état-major des général ye a jira ko maa o maa bɛ ni e nɔ yera Bamanti wale tigilamɔgɔw dɛmɛli la k'i k'a bila i kunna ko i ni ɲangini min ka kan o bɛna na da i kan. Ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu ye nin kalo la Ramaba in kɔnɔna la ni o ye sunkalo ye an ka jamana ɲɛmaaw ye tamaro carton 200 di an ka finitigilaka minnu bɛ ni olu tanyana faso kɛlɛ la yaasa u bɛ se cogoya min na ka nin sunkalo kaloba in na ɲɛnamaya cogoya min na a kɛnɛ kan monsieur Agib Dambele ale tun bɛ fo ka taga se finitigilakaw ka maa caman olu tun bɛ ani min ye service social ɲɛma Colonel Major Birima Samake ale ni a ka cɛdon tun bɛ wa a ye a ka nisɔndiya dira kosɛbɛ nin dɛmɛ ninnu sɔrɔli la sabula a y'a jira ko nin na kɛ dɛmɛba de ye ka ɲɛsin nin maa minnu tanyana u somɔgɔw ma ko u n'a dɔn ko jamana ma ɲina u kɔ wa a y'a jira fana ko ale n'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu ni nin dɛmɛ in ka kan k'a lase u ma wagati bɛnnen kɔnɔna la. An bɛ taa Kati kuranikaw fɛ commissaire principal Abdoulaye Keita ni a ka cɛdon ye tɛgɛ kɛ maa 6 ɲɔgɔnna na sibirido marisi kalo tile 15 san 2025 minnu ka baara kun bɛnnen bɛ ka maaw yuruguyurugu telefɔni sira fɛ tɛgɛ kɛlen kɔ ni maa kofɔlen ninnu na min y'an ka finitigilakaw ye u sera ka tɛgɛ kɛ telefɔni pisi 402 la fo ka taga se telefɔni 17 ma ani min ye sefa wari miliyɔn 2 ani moto jakarta 2 u sera ka tɛgɛ kɛ o de la wa u ko k'u bɛ Kati kuranikaw fo sabula u ka dɛmɛ kɔnɔna la tɛgɛ sera ka kɛ ni maa ninnu na halisa k'u b'a ɲini an fɛ an ka fara u kan yaasa tɛgɛ bɛ se ka kɛ ni maa kofɔlen ninnu na ko ni an ye sikanamɔgɔ ye yɔrɔ yɔrɔ la an ka wele bila olu finitigilakaw ma yaasa ani an bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Centrafrique jamana kuntigi a jirala ko maa dɔw ye a ɲini ka ale empoisonné k'a faga nka u ma se k'a faga nin wagati in na ni maa kofɔlen ninnu tɛgɛ sera ka kɛ u la wa u ka finitigilakaw bɛ sɛgɛsɛgɛliw la yaasa ka se k'a dɔn ko min na ni maa ninnu b'a fɛ ka jamana kuntigi in faga ka o dɔn wa a jirala fana ko kabini san 2016 wagati président Touadéra ko kabini n'a sigira jamana kuntigiya la maaw bɛ k'a ɲini ka a faga wa a jirala fana ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye ko nin na kɛ danabaliya ye min ye maa minnu bɛ fanga la ani u ka opposition maaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Sudankaw fɛ yen nɔ Sudankaw ka jamana kuntigiya tun bɛ u ka finitigilaka dɔw bolo minnu bɛ wele paramilitaires kabini san 2023 nka min ye Sudan finitigilakaw ye olu ye a jira ko olu sera ka nin maa ninnu gɛn ka bɔ u ka jamana kuntigiya la juma tɛmɛnen wa ko nin wagati in yɛrɛ la min ye u ka palais présidentiel ye ko a bɛ u ka bolo kan wa u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min u ka jamana kɔnɔna la ani jamana kuntigi sigi o bɛ se ka kɛ cogoya min na. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka sunkalo kalo in timɛ di an n'an baden alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.